Galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galonde segati nyabe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام، سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبل ما شريف لا تيفي لغا بغاو مالكونا أني مالكوكا أنغا فولي نانغا والي نمان دومبي أو كيلغلنا بلا جليني فاقا سيكي دولا بواجولو كينيكا أمي تمانين كاو فينو أدوغلا دوغو منو بيويلي سيغلا لادا دو أنكرا مغو أي شيخ أحمد تيجان حيدرا ساوانسا أبتا زيارة لا سيغلا كاو فينو فوري منو بينو كاتا دواو كويه ninga duwaw nyinu fe keren yala anga chogoroba a Sheikh Lassana Dugure noye an balmanke anan karamogo ke Musa Dugure nale dole do ni bina denyi an karamogo a Sayyid Ahmed Tidiane Haidara jenyogon sebedo wa a balman fenedo ni nyinanta bena a sigida flana ma ka be juin kalo ma san ba fla an tani kononton tamani ziyara u kofe ni ziyara kene mimi kunche ni wajulu kene basigile shufela fe bara nun dona ne an karamogo a Sayyida Sherif Ibrahim Haidara nale ka folikaun laseli jamama folikaun laselen kofe asorola ka dase chogoroba ima ni sigi kunye ale ere min koye no de a Sheikh Lassana Dugure aga shirifi kanu anaka shirifu matamali ay chaman fo oka shirif la TV tokola anga nyamada o sorole unfe alhamdulillah ala fa wala nyamado kaka sigi kena bayinga kena badi sura fon ye dugo ni akeneli okay be shirifu fe ya no bi mo wa mi shirifu fe ya nam ambe shirifu kan ba do fu kuma bi mo so be anfa ana ma to rama la sem dugure ala so ma ka de la ma de mi mo bi ala wo de de mi kelen soro la do an ma din ta ma soro de ma kelen do na ala wo dade ma den chama kote den na ma kelen ba do ma fo an fa ti abi na ala so ma ka den na ma de mi se ga jojo la ala ma joyo na ko sobe ma ka do jabi de kenaka ko sobe ke an mo ko min kan yanya wal dum goro wal dum kan ala bi rata ala bi ko abarka lahi ben yo sigi de kanaka ma janto mo do ni tan ko bani ni re waju de kanade do sabla hidra an fa la sen an ba do ko to wan do shirifu kula mo wada bale la de malet mo la de Allahu akbar wala wa me shirifu fe ya ko ni mo ban kan yo lu doy ya fo de ba nya do de ba mo ko do mi fo na sa ka fatul ma shirifu la ya ka so de ko sobe dama so ko mana wuli alde bi be ko ko mana wuli alde bi be ko ale islamine ka soro mo ma fo ka sa taya ale de ya akiti sira do ka mine ayado atla ka de ta ko di shirifu ma ko sobe kerati ale ya di atla ka de di la ilaha ka una ba wo fo ka wole mo ala ka hera kan amin amin no ba ala ka dlan ala kan sa ko dama ala ka lumango ni monde kira wo ya ka ma sallallahu muhammad an karamogo ananga shirife ke ka laseli kofe an karamogo a Sheikh Sherif Usman Madan Haidara denge an karamogo a Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale fene nana kumata anga je anga nyamada ale ka laselu fene fe alhamdulillah الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين.
ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله. هدرو بني دين. أبدو أن بيعلفو كالا بركة كالا ولي من دون أم بكشين نما جيني على في أكوك دافع ولا سو خير مكة مي محمد المصطفى أنا سود نسانمو أنا كصحابة جمو أدي مغلما منو فرلا أوكا نبارا جمان جاي فكسيد يولي ما يربي على كأننا أو يقول آمين. وتبلينكو أبي نبا بلا جيرين فو ni alisilamiya ka foli ye ani kisi ka foli ye ni o de ye ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka n'aw kisi آمين. ala ka n'a hamuw dilan آمين. ala ka n sagow d'a ma آمين. ala ka limaniyaw jija ye آمين. garisɛgɛ nafama a barikama o bɛ ala bolo ala k'o di an n'aw ma آمين. ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔbila muhammadin wa alihi سلم هدرو وربا الدين. alhamdulillah su in na an bɛ ala fo سبع an ka dugu la yan ka bɛn le 9 juin 2019 ni o ye sɛgɛla kɔnɔna ye أنبياء. ka kɔn an taali ɲɛ yɔrɔ jan an bɛ an faw fo siraw ɲininen kɔ u fɛ an ka dakuruɲɛ fila laseli la ni ye laada de ye min tun bɛ sen na san caman an b'a fɔ kabiri anw ma bange de tun bɛ sen na fo kana se an yɛrɛ ka kodɔn ma depuis denmisɛnya kɔnɔ ni an yɛrɛ bɛna karamɔgɔ nɔfɛ ale tun bɛ wajulu sigi yan san caman alhamdulillah nka an filɛ kɛnɛ min kan ni kɛnɛ sigili a sababu o ye an balimakɛ ye ni n kɔrɔkɛ bɔra ka kuma ale de kan n'o ye musa dukure alhamdulillah musokɔrɔba a fatura a ma anw sɔrɔ jamana kɔnɔ ala y'a kɛ a ɲinina an nalen an ka su kelen sigi kɛ ka dugawu kɛ a ye ani silamɛ su bɛɛ ye n'o tun ye salo ye 2018 ala sɔnna o sigi kɛra o sababuya la an fa tun b'an fɛ kɛnɛ na yan n'o de ye sherifi burama hayidara a nana fara an kan kabiri wajulu daminɛ fo ka taa s'a banni ma an b'a fo ni a ka yɛrɛmajigi a n'a ka yɛrɛ dɔgɔya ani k'i kɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an fa an ma dan foyi y'a ka ko la maabaya jogow de don mɔgɔ ka maabaya a ti dɔn a ka fini donta la a bɛ dɔn a ka baara kɛta de la o la an ma foyi ye an fa la ni mɔgɔbaya tɛ an bɛ se k'a fɔ an faw bɛɛ hali bi su in na sisan an fa fana bɔra an fɛ yan ka déplacer taama ka bɔ fo duba la fo yan ka na an fo ni o ye an fa Batijan Hayidara a nana an fo yan ka fara an fa caman kan minnu bɛ ni kɛnɛ seereya ka fara an kan an b'u fo nin b'u ka bonya de kɔfɔ anw nana sɔrɔ sen na nka anw yɛrɛ kɔrɔbalen hali bi an bɛ ka min ye dɔ de bɛ ka fara kow kan o ye fɛnba ye dɛ olu fana nana sɔrɔ yen a kɔnna olu ɲɛ an mɔkɛw Bamadan ani Sirifi Madu nin du in kɔnɔna saya de ye u fara ale ka tamaninda ani Bamadan ka sɛgɛlanna fɛn min ye u fara o kɛra saya de ye nka ka kɔ olu fana ɲɛ kabiri an bɛnbaw n'o y'an tulomasamaw ye Siri Musa ani Bamadan ninnu fana fa kabiri tamanisigi la yɔrɔ waatiw janyana n'a fɔra kabila kelenya joliya an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la
ni o de ye shirifiya ye shirifiw bɛ yen o ka ca nka ka fara ɲɔgɔn kan ala fana kama ka ɲɔgɔn kanu o fana ye fɛnba ye dɛ anw nana o sira de sɔrɔ sen na fo kana se bi ma o de la an y'a fɔ salon sigi a kɛra kun min na o yira la wa o kun ti bɔ a la bilen sabu a daminɛna ni o de ye mais alhamdulillah Musa Dukure a y'a fɔ an ye k'an ka cɛkɔrɔba y'a ɲini n'an sera ka nin kɛ san o san ye n'o ye an fa ye Burama Hayidara ko n'an sera ka nin kɛ san o san ni an nana ka sigi k'a bɛ diya ye an ko ni ala sɔnna aw bɛ kɛ sabu an y'o de fɔ an kɔrɔbayara ka sɔrɔ o bɛ sen na karamɔgɔ yɛrɛ de tun bɛ sigi yan nka kow cogoya kama o jɔra ka fara waatiw cogo kan jama nata hakɛw kan karamɔgɔ o jɔra ni ala sɔnna ka anw bila an ka se ka dakurunya fila fɔ an faw ka yamaru kɔnɔ an bɛ o sira de kan nka ka kɔn an seli ye kɛnɛ kan yan wajulukɛlaw tun bɛ yan o ye dakurunya fila lase ka kɔn an seli ye kɛnɛ kan o kɔrɔ an ka nin sigi hakili lajigiw de don an bɛɛ kelen kelenna ye sabu wajulu sigi o sigi nafa de bɛ sɔrɔ a la alhamdulillah an fa n'o ye Burama ye ka fara karamɔgɔ kan n'o y'a kɔrɔkɛ ye o san janyana anw ye ko dɔ ka o sɔrɔ sen na u bɛɛ ye balima kelen ye n y'o f'i ye kabiri waati jan ka kɔn olu yɛrɛ ɲɛ olu nana sɔrɔ sen na nka ala sɔnna olu fana ka sabati sabu anw ka dugu n'i ye anw ɲininka kabiri an ka denmisɛnya an ka dugu ye jumɛn ye an bɛ se ka dugu fila de f'i ye Tabani Sɛgɛla kabiri an ka denmisɛnya bɛɛ kɔnɔ anw bɛ na yen de Tabani Sɛgɛla an bɛ su caman k'u si yan ka kɔn nka kuma dɔ la waatiw ani jama bɛ kɛ hakɛ dɔ la mɔgɔ bɛ siran dekun yɛrɛ ɲɛ dekun yɛrɛ ɲɛ sabu kuma caman jama caman de bɛ na mais an faw tun bɛ jɔ ni u ye ka tile filaw kɛ ka si yan mais ni jama sera hakɛ dɔ ma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka jɔ n'a bɛɛ ye tɛ hali n'a bɛɛ ko a bɛ jɔ n'u yɛrɛ ye a bɛ gɛlɛya k'a fɔ a ka ɲɛ ten o de la Tabani hali su si minnu tun bɛ Tabani a bɛɛ dabila la Tabani a bɛ kɛ ten mɔgɔw bɛ na don min o bɛ tila ka sira ɲini ni ziyara banna wula fɛ a tila bɛɛ bɛ tila ka segin dekun kama mais alhamdulillah anw minnu mɔna la ni anw bɛ dugu dɔn an na o ye Tabani ani Sɛgɛla ye an mɔkɛw o y'a kanu ka taa hiji la ɲɔgɔn fɛ n'o b'a histoire fɔ an ye Ba Madani ani Sirifi Madu o labɛnnen Ba Madani fatura ka kɔn taa waati ɲɛ o ko Siri Madu ko ne yɛrɛ na n da jɔ nka a delila de komi Farida de ye hiji ye nka ninnu ka kanu kama u ye ɲɔgɔn minɛ ala min kama a kun gɛlɛyara a ma kosɛbɛ ne bɛ mun yira an na o ka kanu ni anw nana o sɔrɔ sen na mun bɛ diyagoya anw yɛrɛ kan an ka cɛsiri ni jija o tɔ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min alhamdulillah nin kɛnɛ kan yan ni ala sɔnna san o san ni a sigi nɔgɔyara an bolo an dɔgɔkɛ bɛ yen n'o ye Tijani ye Tijani filɛ nin ye ale an bɛna ale bila ale ka wajulu daminɛ san o san ale k'a daminɛ yanni an sigili cɛ insha Allah an bɛna a taa ten ala k'a ɲɛ k'a di an ma ola Burama ye min fɔ an tɛna sama o nɔfɛ bilen n'o ye Binaden ye cɛkɔrɔba Musa Dukure mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye alhamdulillah n'i kɛra ɲumankɛla ye i b'a k'i yɛrɛ de ye ni mɔgɔ kɛra jugubangɛla yɛrɛ ye i b'a k'i yɛrɛ de la ne kuranɛ ka kuma ye man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bizalamin lil abid ni mɔgɔ min ye ɲumankɛ k'i y'a k'i yɛrɛ ye ala ko ten ni mɔgɔ min ye jugumankɛ ko i y'a k'i yɛrɛ la alhamdulillah ni kɛnɛ ka yan kuma jan tɛ an bolo mais an faw ye fɛn dɔw kɛ bi ka yira an denw na nin ye kalan ye nin ye kalan ye an fa bɔra sanfɛ sa ye kuma caman fɔ k'a fɔ
ale fa Sirimadu a y'ale bila ka taa karamɔgɔ fɛ yen Bamadan fatulen ka bila karamɔgɔ yɛrɛ bolo ka waati jan kɛ nin ye kabakoba ye nin ye den dɔ de ye mais ko a y'ale bila ka taa yen de taa to Ba Sumana fɛ yen o ye waati jan kɛ ɲɔgɔn fɛ mais e k'o lajɛ kabiri kununko bi mais a ye seereya min kɛ kɛnɛ ka bɛɛ ɲɛna nin ye koba ye dɛ sabu caman bɛ yen n di fara karisa ka fadenjuguya de bɛna fɔlɔ n'a kɛlɛ na kuma jugu fɔ a ma mais k'o bɔ yen bɛɛ cɛ la k'a fɔ karamɔgɔ ye baya min fɔ bi ne bɛna kɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'a dɔn ko balimaya minnu bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ kanu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ fɔ Ala kama nin ye fɛnba ye tiɲɛ don a tun bɛ se ka baya kɛ karamɔgɔ bolo so kɔnɔ a kelen n'a kelen o tun bɛ se ka kɛ maa t'a dɔn n'o yɛrɛ tɛmɛn bɛ nka bɛɛ ɲɛna nin ye ko juguw da bɛ se ka di an ma dan sɔrɔ a la an b'a yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn mais yanni an seli cɛ yan an tun tulo b'a la Ustaz Abdala Sangare ale tun bɛ wajuli la a ye caman fɔ baya ko kan a ye caman fɔ a kan a ye daliluw di kuranɛ kɔnɔ a ye daliluw di kira ka hadisaw la o de la n ko n bɛ taa ni n ka segin damade kɛ kumakan ninnu kan n'o tɛ baya ko k'a fɔ sɔsɔli b'a la ayi ne ma da o la tuma dɔ la faamubaliya bɛ se ka ye dɔ bɛ yen ale ma faamu a bɛ kuma la ten k'a sɔrɔ a ma faamu a dɔnni t'a yɔrɔ kelen walima fila dɔ bɛ yen o y'a faamu dɛ mais ne tɛ nin ko in fɛ sabu a bɔra dɔ da dɔ fana ta y'o ye dɔ sabanan ka kɛlɛ ye jumɛn ye fɛn min bɛ na nin jogo tɛ se ka dafa ne yɛrɛ la ne tɛ se ka nin kɛ o la ni nin sabatilen tora a bɛ bin anw kan o la an ka kɛlɛ ni maa saba don minnu ma faamu walima min da ye juguya ye walima ne yɛrɛ tɛ se nin na nin dama don n'o tɛ sɔsɔli Ala ka diinɛ na Ala ko ta a ka kira ko ta sɔsɔli ye jumɛn ye bilen ni e tɛ kira ye e ma ci diinɛ ko la e bɛ se ka yɔrɔ jumɛn zama bilen o tɛ yen o de la mɔgɔw kan k'u jigi da Ala ka hinɛ kan ni Ala yɛrɛ ka hinɛ ɲinini ye an b'an jigi da Ala ka hinɛ kan n'an ɲinini ye mais n'an bɛ Ala ka hinɛ ɲini an b'a ɲini cogo di fo an ka o de faamuya ni jɔn bɛ Ala ta Ala ka hinɛ ɲini cogoya de b'a la c'est pas que ko a bɛ ne kɔnɔ cogo min o don k'a fɔ kisi bɛ sɔrɔ tan de la o de la kuranɛ ye fɛn dɔ jalatigɛ k'an bɔ ɲɔgɔn na a ko cogo di Ala ta Ala ko to kuranɛ kɔnɔ ko laysa bi amaniyukum wala amani ahli alkitabi man ya'malu su'an yujza bihi wala yajiddu lahu min dunillahi waliyan wala nasira kuranɛ ko di ko aw b'a nata cogo min ko Ala bɛ sɔrɔ cogo min ayi k'o tɛ k'a nata ne bɛ Ala sɔrɔ madama n bɛ seli o dama bɛ n wasa ou bien madama an bɛ zikiru dɔ kan o bɛ n wasa ou bien madama la ou bien anw ye baya ta o dama t'i wasa tari ma faamu n'i ye baya ta a b'i wasa ni min ye fo i ka baara kɛ ni wurudi b'i bolo a b'i nafa ni min ye fo k'a sɔrɔ a jogo sabatira i la n bɛ seli a b'i nafa ni min ye fo k'a sɔrɔ ko min fɔra seli la inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un ko seli bi mɔgɔw jogo fatani ka bɔ wale jugu ma hali fɛn min ŋɔnɛ don u b'a dabila fo k'a sɔrɔ o sabatira e la n'o tɛ ko minnu ko nata fu Ala la Ala ko k'a ti ten dɛ laysa bi abaniyikum ko wa ahli kitabiw olu fana b'a miiri cogo min anw bɛ Ala sɔrɔ ta an bɛ lahara sɔrɔ ta Ala ko la ko o tɛ ko nka ne Ala bɛna fɔ ye ne bɛ sɔrɔ di
a ko a y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye walejugu baara kɛ man ya'mal su'an ko maa o maa mana juguman kɛ yujza bihi ko i bɛ sara ni o juguman ye tɛrima faamu n'i ye juguman kɛ dɔrɔn i bɛ sara o juguman na o la f'an ka nin de bila an kun na k'a fɔ wurudi bɛ n bolo n bɛ se ka kɛ walejugukɛla ye n bɛ se ka namara kɛ n bɛ janfa kɛ madama zikiru b'an bolo ka ala wele ko ala bɛ yafa o tɛ tiɲɛ ye baya tatɔ filɛ an ka baya ta e ma kɛ baya dafabaa ye la o tɛ tiɲɛ ye tɛrima faamu fo an ka nin de to an kun na an k'an jija i bɛ kɛ fɛn min na i ka k'a la i sɛbɛ la nata langolo tɛ dɛ jigiya ti ɲɛ ala la ten i b'i jigiya ɲɛ ala la kuma o kuma o k'a sɔrɔ i yɛrɛkun dira ala ma o de la n'i ye kuranɛ aya in tɔ nɔfɛ tugun a b'o de fɔ ko a tigi bɛ sara ni o de ye a mana juguman min kɛ ko wala yaji ko wa a tɛ sɔrɔli kɛ fiyewu sɔrɔli tɛ kɛ fiyewu o tigilamɔgɔ ye lahu min dunillahi waliyan wala nasira k'a fɔ ko ɲɛmaa dɔ bɛ sɔrɔ a la min b'a kisi a kan ka sara juguman min na a ye juguman min kɛ walima dɛmɛbaa dɔ min bɛ se k'a b'o la ko o tɛ yen ala ko k'a t'o maa sɔrɔ kuranɛ aya tɔ la ala nana jumɛn to ko a la ko waman ya'malu mina solihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna wala yuzlamuna nakiran kuranɛ ko di a ko nka mɔgɔ min mana wale ɲuman kɛ a kɛra wale ɲumankɛla ye ka sɔrɔ mumini don a dalen don ala la a limaniya ala la ko cɛ la walima muso la maa o maa mana baara kɛ cɛ la walima muso la ka sɔrɔ mumini don kuranɛ ko olu tigilamɔgɔw yadkhuluna aljannata k'olu bɛ don alijinɛ na wala yuzlamuna ko olu ti tɔɲɔ fiyewu u ka baraji kɛlɛ ninnu na u ka ala ɲini ninnu na k'a fɔ bɔɲɔngo dɔɔni tamaro walo hakɛ ko o ti bɔ u ka ɲuman dɔ la u ti tɔɲɔ a la fiyewu u ti pɛridi a la nin ye kuranɛ ka kuma de ye ko nka a bɛ ɲininkali kɛ man na ahsan diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun Allahu akbar minnu ko an ye silamɛ ye o olu b'a miiri cogo min minnu ko anw tɛ silamɛ ye o anw ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye o ko olu b'a miiri cogo min bɛɛ ko n ka diinɛ ka ɲi mɛ ala ko jɔnni de ka diinɛ ka ɲi ka tɛmɛ maa kan mɔgɔ min y'a yɛrɛkun bɛɛ di ala ma mimman aslama wajhahu lillahi mɔgɔ min y'a yɛrɛkun bɛɛ lajɛlen di alaw taala ko jɔnni de ka diinɛ ka ɲi ka tɛmɛ o tigi ta kan anw ka danaya bɛɛ la o ye minnu ko anw ye silamɛw ye o ye anw ka danaya bɛɛ ye munna sabu ala ko an ka limaniya ka d'ale ka kiraw bɛɛ la ka d'a ka jigin kitabu bɛɛ la o n'a ɲɔgɔnnaw ala danaya kɔfɛ a ka mɛlɛkɛw danaya kɔfɛ wa an ka da jigin kitabu bɛɛ la an ka da kira bɛɛ la wa diinɛ min ye o ta ka baara kɛ n'a ye o de wele ko silamɛya an d'an bɛ jigin kitabu bɛɛ la tawureta injila zaburu ka fara kuranɛ kan anw d'an b'a bɛɛ la minnu ma yɛlɛma k'a fɔ u bɔra ala yɔrɔ an d'an b'a la wa an d'an bɛ ala ka kira bɛɛ la k'a daminɛ adam ka taa bila muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa ajma'in o bɛɛ lajɛlen an d'an b'o bɛɛ lajɛlen la ko ala ka kiraw don wa o de ye silamɛya diinɛ ye tari m'a faamu anw d'an b'a la ko o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu sɔnna k'u yɛrɛ kun kolo ala ye ko ala i bɛ fɛ an ka kɛ di k'a fɔ anw d'an bɛ kira nin na nka kira wɛrɛ bɛ yen anw d'an t'o la o bɛ se ka ye diinɛ wɛrɛ de la nka o tɛ silamɛya diinɛ la la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ayi anw ti danfara dɔn kiraw ni ɲɔgɔn cɛ kira bɛɛ ye ala ka kira ye wa a bɛɛ nana ci kelen de kama ko mɔgɔw a ye da ala la a ye kɛ ɲumankɛla ye a ye juguman dabila nin ye kira bɛɛ ci kun ye anw d'an bɛ kira bɛɛ la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ko fɛn min bɛ yen n'an kan ka o faamuya ko
yɛrɛ di ala ma o de ye ka jɛn ni ala ka fɛn bɛɛ ye wa anw fana dara kira bɛɛ la k'a fɔ kira bɛɛ ye ala ka kira ye fo kana se muhamadu mustafa ma ala kumana ko mɔgɔ min ka diinɛ ka ɲi bɛɛ ta ye min sɔnna ne ala ka fɔta bɛɛ ma wa huwa muhsinun ɲumankɛla don k'a fɔ a dara ala la ten ala danaya gansan la wa huwa muhsinun ko ɲumankɛla don a kɛra wale ɲumankɛla ye a ma sinji tigɛ a ma kɛ jogo jugu ye a ma kɛ sinji tigɛla ye a ma kɛ balima jugu ye a ma kɛ hasidi ye a ma kɛ dabali jugu kɛla ye ko wa huwa muhsinun a kɛra ladiri ye a tilenna fo jɔ ka kɛ ni yɔrɔ in de kan n'o ye ihsanu ye ihsanu o de ye an caman ka silamɛya jɛ mais ala bɛ ka kuma diinɛ ɲumantigi man ahsan diinan jɔn de ka diinɛ ka ɲi ala bɛ ka kuma o de la ko diinɛ ɲɛli sopasima fɔlɔ ye jumɛn ye yɛrɛ di bɛɛ ala ma o kɔrɔ k'a fɔ diinɛ ɲumantigi filɛ o k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛɛ dilen don ala ma an kan k'an yɛrɛ ta k'a lajɛ yala anw ka kungo nalen an kan ka fɛn dɔ kɛ yala est ce que an bɛ ala jɔyɔrɔ lajɛ a la ka kɔn o baara in kɛli ɲɛ wa yala nin bɛ bɛn ala ma walima a ti bɛn ala ma est ce que an b'o lajɛ fɔlɔ an caman da ye min bɛ bɛn ma ye nka k'a fɔ an ka ala jɔyɔrɔ ɲini a la o man ca dɛ f'an ka nin de bila an kun na ko diinɛ dun t'an da ye ala ko ten laysa bi amaniyikum aw b'a nata cogo min o tɛ alu kitabu b'a nata cogo min o tɛ sabu an caman de bɛ nata ta o de la tafsir alusi kɔnɔ kira ka hadisa dɔ bɛ yen o b'a fɔ hadis dɔ don riwaya dɔ don ni a bɛ mafilɛ k'a fɔ ko jamakulu dɔw tɛmɛna marrat qawmun gharratuhumul amani hatta kharaju min ad-dunya wala hasanata lahum ko jamakulu dɔw tɛmɛna k'u ye jigiya fu ta ala la fu taara bɔ diɲɛ na ka sɔrɔ ɲuman t'u bolo subhanallah u taara bɔ diɲɛ na ka jigiya fu ta ala la fo ka bɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ka sɔrɔ ɲuman t'u bolo sabu jigiya jumɛn kun b'olu bolo anw bɛ seli sufɛ an bɛ wuli ka nafilaw seli madama an y'o min kɛ anw na jeni bilen nka o ɲinana ko i bɛ seli min kɛ i b'a kɛ jɔnni ye ala ala in de ko kana kɛ jɛnɛyakɛla ye kana kɛ namaratɔ ye kana kɛ janfanji ye kana kɛ jogojugu ye kana kɛ sinji tigɛla ye kɛ ladiri ye tile ala min ye nin fɔ nka e ɲinana nin kɔ pewu e ko e bɛ si ɲɛna ka seli nka dugu mana jɛ e de ye walejugukɛla ye e de ye namaratɔ ye e de ye janfanji ye e de ye hasidi ye e de ye jɛnɛyakɛla ye a ta k'a lajɛ e jigi dara min kan nka i ye fɛn kɛ min ka bon ka tɛmɛ dɔ in kan a b'a jɔsi ka bɔ yen pewu tarima fam fo an ka nin de dɔn kosɛbɛ ne kuranɛ ka kuma de fo an k'an jija nin yɔrɔ de ka to an na kuranɛ ko cogo di n'a ye a yɔrɔ ma jɛnya in tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima ko ni aw y'a yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ kaba'ira jurumuw la jɛnɛya sabu b'o de fɛgɛya mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ jɛnɛya kɛ juguman yɛrɛ ye jɛnɛya tɛ kɛ juguman ye mɛ jɛnɛya ye kaba'ira jurumu de ye hadamaden kuma dɔ la i bɛ ala bato f'i bɛ gɛrɛ ala la mɛ jɛnɛya siɲɛ kelen b'i ma jɛnya la fo k'i bila kɔfɛ tari b'a faamu an t'o de ye ko walejugu yɛrɛ don fiyewu kuma dɔ la n'i ye jɛnɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ mɔgɔ caman bi a bɔra juguman kɔnɔ mɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ caman bɛ yen min bɛ jɛnɛya nɔfɛ a tɛ sɔrɔ foyi la fo jɛnɛya bilahi ɲinan san kelen in kɔnɔ Côte d'Ivoire ne bɔra tournée la yen jɛnɛya ka kɔlɔlɔ dɔ ne y'a ye mɛ ni jɛnɛya tɛ foyi t'a ɲɔgɔnna sababuya foyi t'a ɲɔgɔnna sababuya muso dɔ gɛrɛla ne la o gɛrɛla ni muso ye ne la muso in bɛ kasi a bɛ ka ne ɲininka a ko fɛn dɔ kɛra ale ka ko la k'a kɛra ko gɛlɛmanba ye ko a bɛ fɛ ka ne ɲininka a ko bɛ kɛ di ani ne kan k'ale bilasira di muso in
billahi a furu sirila fa de ma min y'a wolo a wolo fa banide billahi afa et puis faut que den fila sɔrɔ n'a fa ye min y'a wolo nin kulo siɲɛ fɔlɔ in na tari ma faamu a bɛ faamu ne ko n k'o sera ka kɛ di a ko ala y'a kɛ ale wolola mali la ko sikaso a ba in y'a bange nka komi a ma sɔrɔ furu kɔnɔ ba in dara n'ale ye Côte d'Ivoire ka taa kalifa ko a ka mɔgɔ dɔ la ye ale yɛrɛ y'a yɛrɛ ɲini ka bɔ den in na sa ale taara u bɛ ɲɔgɔn kibaru sɔrɔ a lamɔbaga de bolo a bɛ di wa a banna ani waati kelen min n'a taara n'u ye ɲɔgɔn ye sanw kɔnɔ o ye waati kelen kelenninw ye o kɔrɔ a ma mɔ ba in bolo u ti ɲɔgɔn kalama mun y'a sababuya jɛnɛya sabu n'o y'a sɔrɔ ko a tun y'a sɔrɔ furu de la hali ni furu dabila la i ti maloya n'o den ye bilen o t'i dekun bilen o na k'i kɛrɛfɛ ye nka komi ko sɔrɔla tan ale y'a yɛrɛ ɲini a taara den bila lamɔ la Côte d'Ivoire fa in fana bɛ to ka taa ni ka segin kɛ wa a b'o cogo kelen na ba in y'a mabɔ cogo min n'o y'a sɔrɔ ko furu den kun don fa in fana hakili kunna to a den la i ye n den bila min a fana kun mako na jɔ a den yɔrɔ la walima den kunna mɔ ale yɛrɛ bolo nka n'i y'a tolen ten an ka jɛya kɔ ten a ma sɔrɔ so furu den dɛ o de ye nin kɛ a taara ten fo ka taa den k'a kɔrɔbaya mɛ a t'i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a histoire fɔ dɛ woloden min ni o sɔrɔla la n'ale furula fa ma o yɛrɛ de da bɛ k'a fɔ ye billahi al-ali kadi m'a faamu ala y'a kɛ a ko ale fa in fana bɛ voyage de kɛ Côte d'Ivoire ni Mali kun cɛ a taara a n'ale ye ɲɔgɔn ye ko a y'ale ɲini n'o y'a sɔrɔ a bɛ se k'ale furu ale ko i b'a to n ka ci n somɔgɔw ma a wolofa a filɛ k'a fɔ de ye min de kan k'a di mɔgɔw ma o de filɛ nka ale de bɛna jɛ ɲini somɔgɔw fɛ a tɛ somɔgɔ si dɔn ba in a ye ci sama ba de ma ko mɔgɔ bɔra n nɔfɛ cɛ bɔra n kɔ cɛ jumɛn a bɛ voyage kɛ Mali ni yan cɛ a ye n ka ko diyara ye an kumana an bɛnna fɔ la a bɛ kɛ di ba ko baasi tɛ a kan ka taa yɔrɔ min ale ka siraw kan ale fana ye ko kuma t'a ye ko an bɛ diɲɛ di i bɛ yɔrɔ min an ye diɲɛ di u ma o k'i di nka ne yɛrɛ bɛ na furu kow bɛɛ sabatilen k'a ban ko ba nana o y'a sɔrɔ dili kɛra ka ban dili kɛra jɔnni ma ba taalen a y'a ye o ye dennin fa ye ba yɛrɛ ma se ka fɛn fɔ bilen nin bɛɛ kɔlɔlɔ ye mun ye jɛnɛya o de la mɔgɔw b'a fɛgɛya n'i ye ala y'a giriya ta a m'a fɔ hali a kana kɛ ala ko cogo di wala taqrabu zina ko a kana gire jɛnɛya la sabu mɔgɔw bɛ jɛnɛya yɛrɛ ye dɔrɔn nin bɛ kɛ ka tɛmɛ ten mɛ fɛn min b'a kɔ la du caman jilen don denw fɛ mɛ walahi u ti fa dɔw ye fiyewu fa ye a kun ka ca dɛ den caman bɛ du caman kɔnɔ a dutigiw ta tɛ dɛ kun ka ca o de la balawu ansaabu ni o ye bɔkɔlow ye o ɲaamibaliya o bɛɛ ɲɛsiranɲɛ kɔlɔlɔ de bɛ jɛnɛya la o de la bayi a tali la i bɛ layidu de ko n ti namara kɛ n zie kɔrɔnta kɛ n bolo kɔrɔ mufasirina dɔw ka explication na o ko n'i m'a dɔn senkɔrɔ namara ko o de ye muso minnu ŋun bɛ don furuso dɔw la k'u kɔnɔ jima to ni cɛ wɛrɛ den ka taa furu cɛ dɔ ma ka taa den wolo ye k'a da ko nin ye karisa den ye walima k'u to cɛ dɔ ka furu la ka taa bɔ ni cɛ wɛrɛ ye ka den sɔrɔ ye sabu o namara ninnu bɔtigiw kalama o de wele ko senkɔrɔ namara n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ namara si bɛɛ tɔ bolo n t'a kɛ n bolo o de la jɛnɛya kɔlɔlɔ kuma min na ni ba taara ale yɛrɛ dɛsɛra ka kuma ala y'a kɛ a y'i kɔ don ka segin
a seginna ninnu ka furu sirila ten den fila o y'o de wolo ɲɔgɔn fɛ ba in taara don dɔ la ɲanguma masa yɛrɛ la k'a y'a lakale dɔ ye o de sɔrɔla ka fɛɛrɛ kɛ ka san caman kɔfɛ koyi ka fɛɛrɛ kɛ ka den bɔ a kalama ko nin ye i wolofa de ye mɛ a kɛra maloya koyi hali den minnu b'ale yɛrɛ bolo k'a y'a sɔrɔ a fa fɛ den ninnu a yɛrɛ ma se k'a to a yɛrɛ bolo bilen ale fana taara den ninnu bila fo Gana mɔgɔ dɔ bolo k'a ka lamɔ ye ni tin'u fa i b'a kɛ ten a haminen de bɛ ne fɛ yen o la sa ne ko n k'e ma fɛn kɛ i tɛ fɛn kalama yɛrɛ mais n'i ye histoire ta k'a lajɛ nin ye histoire gɛlɛma ye dɛ nin ka gɛlɛn mais mun ye nin sababuya ka den n'a fa furu siri ɲɔgɔn ma ni jɛnɛya tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ sabu somɔgɔ dɔw ne ye aw la minnu b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ mais n'i ye bɛɛ dadilen ye maa si tɛ fɛn kalama kɔlɔlɔ min ye den bɔ so ye ka taa bila wali so kɔnɔ ye jɛnɛya maloya wa o de kɔlɔlɔ kelen tilala ka nin balaw wolo a la a fɔra an k'an yɔrɔ ma janya a ma fɔ an kana jɛnɛya kɛ k'an k'an yɔrɔ ma janya innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ko jɛnɛya kɛra wale jugu ye fahishatan wale jugu alfawahish o ye wale jugu ye mais kuma caman n'i ye kuranɛ ko alfahisha a bɛ ka jɛnɛya de tɔmɔ ka bɔ walejugu tɔw la a juguya yɛrɛ fɛ k'a fɔ sabu sonyali ye juguma ye namara ye juguma ye mais jɛnɛya yɛrɛ ye fahisha tɔgɔya yɛrɛ sɔrɔ sabu ala ko ten de kana fahishatan wa sa'a sabila ko walejugu don ko nka k'o dama tɛ dɛ a fɔra i ye walejugu don o bɛɛ la n'i ko i t'a to yen wa sa'a sabila ko wa taa sira jugu dan don a b'i don jahanɛmɛ kɔnɔ mɛ an ko jɛnɛya tɛ fɛn tiɲɛ ala ko a bɛ fɛn tiɲɛ juguman don n'i ma maloya i ma kɛ hɔrɔn ye i ka diɲɛ sigi la yan i ko n b'a tigɛ a ka di n ye cogo min ko a ka di i ye cogo min a kɛ ten nka a dɔn ko taasira jugu da don a b'i taa jahanɛmɛ kɔnɔ o de la ala ko ten n'a y'aw yɔrɔ ma janya wale juguw la kabayira jurumuw la ko ne bɛ yafa kɛ aw ka tɛrɛntɛ jurumuw la ne ala ko a ka minnu to yen ma tunhuna anhu ɲa aw bali minnu na ne a y'o to yen ne ala bɛ nukaffira ankum sayyi'ati wale jugu tɔw m'olu yafa jɔn se t'a yɛrɛ la i bɛ fɛn dɔw kɛ tuma dɔw la o tɛ dawulingama yɛrɛ ye fiyewu i bɛ fɛn dɔw kɛ o fana tɛ dɔnni yɛrɛ ye fiyewu nka i ɲɔgɔnna wɛrɛ gasi i jija i k'o tanga an ka k'an janto nin de la nka n'an ɲinɛna nin kɔ an b'a bɛɛ tiɲɛ o de la n y'a daminɛ i ye n ko riwaya kɔnɔna la tafsira alusi la ko dɔw bɔra ɲɛnamaya kɔnɔ ka sɔrɔ ɲuman t'u bolo sabu u ye walejugu dɔw kɛ u jɔnna olu la o m'olu ta o m'o peze olu ye jumɛn peze ko u ye min kɛ mais tɔ kelen dɔ in n'o ye juguman ye o m'o o giriya lajɛ u y'u ka seli dama de giriya lajɛ sunkalo sera an y'a bɛɛ sun anw ye hiji ko joli kɛ e y'o peze nka i ye jɛnɛya joli kɛ e m'o da balansi la e ye namara joli kɛ i ye janfa joli kɛ e ma sɔn k'o da balansi la nka i y'i ka seli bɛɛ da i ka balansi la k'o giriya ka fanga di i yɛrɛ ma ni o ye nka u taara sɔrɔ u bololankolo don ko hatta kharaju mina duniya wala hasanata lahum f'u bɔra diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka sɔrɔ ɲuman t'u bolo ɲuman tɛ yen nin ye kabako ye dɛ k'u selen k'u ko ne hussein zanna billah k'anw kun bɛ jigiya ɲuman de miiri na ala ye tuma min na u taara zabaniyata mɛlɛkɛw ye ne ala ko khuzuhu walejugu kɛla minɛ faghulluhu summa jahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'a fasluku subhanallah zabaniyata mɛlɛkɛw ma k'a ye walejugu kɛla minɛ min kɛra jɛnɛya kɛla ye min kɛra janfanji ye a y'a minɛ k'a korondo ka taa digi jahanɛmɛ kɔnɔ k'a siri jahanɛmɛ yɔlɔkɔw la minnu jɛnya bɛ se nɔngɔnya 70 hakɛ fasluku a y'a ta k'a lajɛ
tari ma fam u bi korondo ta de ka t'u digi janɛmɛ kɔnɔ k'u b'a fɔ anw ye jigiya ɲuman de miiri na ala ye koyi n'o sene zɔnna billah wallahi anw ma miiri k'anw ye nin seli caman min kɛ ko ala kun t'anw jeni i kun ye seli caman kɛ nka a ye ɲinɛ na o i ye i balima dɔ bɛ yen e y'o dabali ko caman kɛ i ɲinɛ n'o kɔ sinamuso e delila ka dabali kɛ i sinamuso den la e ɲinɛ n'o kɔ e y'i ka seli de ta e y'i ka sun de ta nka e ɲinɛna ko i y'i sinamuso den dabali e ɲinɛna ko karisa kɔnniya tun bɛ e dusukun na don o don a bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ foyi kun t'e kɔnɔ ka ɲɛsin a ma ala k'a ta tiɲɛ e ɲinɛna olu kɔ o de y'i ka ɲuman bɛɛ dun hasidiya kira ko ten de ko iyakum wal hasada fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ta'kulu an-nar al hataba kama ta'kulu an-nar al hataba ako ay mawma ni hasidiya ako hasidiya fende do ko abi wala nyuma du ka nyime ka ban pew kama ta'kulu an-nar al hataba inafo tasma bil logo nyime ka ban cogomi ko hasidiya ko abi wale nyuma nyimi ka bate pew Allahu akbar jaja wale jugu do be wale nyuma do dungu ba fanga jandon de la e be min ye itala dama ko ne nyuma jmenke o de la do la Hasan al-Basri ayaka kalande wele akonga kalande o khuz hazihi al-bitaqa khairun laka min alf kitabin bani ako ni papier ni sɛbɛnni dɔ kɛ kumakan damadɔ b'a la i jando na ni nafa ka bon ka tɛmɛ i ka kitabu ba kelen dayɛlɛ k'a daminɛ a kun ka taa bila a kun nin kumakan ni den naani nafa ka bon ka tɛmɛ kitabu ba kelen galali kan mɔgɔ t'a bɛɛ la n mago bɛ kelen de la a ko wala taghtarra bi kasratil ibada ay kani yɛrɛ mago sa i kana malasa ko ne ka bato cayara ne ala bato ne yɛrɛ dira ala ma ne seli caman kɛ ne maganda ko joli kɛ la wala taghtarra bi kasratil ibada Allahu akbar ako i ka bato caya kani malasa ako unzur ila iblisa ba'da muqsihi fil ard ako e ka filɛli kɛ kana iblisa la a ye waati min kɛ dugukolo sanfɛ alaw ta ala batoli la k'a yɛrɛ di ala ma o de la riwaya dɔw bɛ yen ko dugukolo in fanji tɛ yen ni iblisa seitanɛ tɛ turunɔ tɛ ala wele la a yɛrɛ ye k'o tɛ yen nka o ye jumɛn ye o ye mubaraka de ye k'a yira ko a y'a yɛrɛ di ala ma yɛrɛ di sɛbɛ la nka anw bɛ sɔn o ma sabu halaki bɛ na tuma min ka na o halaki dugukolo in sanfɛ yan seitanɛ tara ka bɔ a la ka taa bila fo mɛlɛkɛw cɛ la mun na ka ala bato kama a ka yɛrɛ di ala la o kama nka ka sɔrɔ tuma dɔw hali n'i ye ɲumankɛla ye ala ka balawu bɛ na balawutigiw kama i bɛ dɔ sɔrɔ a la hali n'i bɛ t'i ka kisi sɔrɔ lahara tɛrima fam nka seitanɛ ala sɔnna k'a bɔ yen pewu a ka yɛrɛ di ala ma o kama a ye yɛrɛ di ala ma dɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ i b'o sabatilen ye o tɛrima fam kuma min na n'a banna ka sujudu kɛ an fa adama ye parce que kuma in bɛna laban ye de a bɛna laban ye a ko unzur ila iblisa ba'da muqsihi fil ard fanzur maza laqiya ko a lajɛ k'a ka ko labanna ten a ye mun bɛ ɲɔgɔn ye kuma min na n'a filila a ka ala ma waati kelen dama ala sɔsɔko kelen dama yala a ka nin bato bɔ ka taa bila fo mɛlɛkɛ muqarrabinaw cɛ la ko a ka ko labanna di kuma min na a ye setigi sɔsɔgoya kɔni a kunna koyara n'a fɔra ko a ye sujudu kɛ adama ye fa'aba wastakbara k'a y'a ba ala ko ten wa kana minal kafirin k'a yira fitiri walew la o de la an bɛ to ka nin fɔ mɔgɔw b'a ye n'i ko kafiri u bɛ sin k'a ye boli sɔnna la ala ko seitanɛ banna wastakbara a y'a yɛrɛ bonya ne ala ka yamaruya kama wa kana maza minal kafirin ko a kɛra kafiri ye a m'a fɔ minal wa kana minal mushrikin la kana minal kafirin ko a fitiri waleyara ala ma o kɔrɔ ye di o de la fɔ ko jɛnɛya kɛlɛ n di bɔ a la n t'a dabila o ye kafiri de ye namaratɔ janfanji dabali jugu kɛlɛ n di bɔ a la o ye kafiri de ye hasidi
o ye kafiri ti fo ne ka faamu an fɛ mais kafiri mɔgɔw b'a bonya ka taa yɔrɔ dɔ la a ye mɔgɔw bɔ diinɛ na la i bɛ to diinɛ yɛrɛ de la ni o ye e bolo sabu e bɛ diinɛ kɛ seli in de ye i bɛ to la i bɛ wele ko kafiri kuranɛ kɔnɔna la tuma min na ala b'a fɔ kira ye لا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبرهم فإنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم كافرون أو وهم فاسقون قرآن كودي أكو محمد كنا جواد كبرو ككيبنا على ويله nanjola yesa jadalu ba la jajobi ke kaburu kuno wen be haram ya an fle ziyara sababu de la ya amo ken nunu anyu doni ziyara nunu de tarima fam kabri anglo maso siri musa nunu anya soro amo ke wala bamba dan siri mad nunu olu kumeta olu de zura ya tarima fam abibo tamani kana ziyara ke afaula ya siri musa nunu la jida bo wele an mɔkɛw u dɔnna nin sira ninnu de kan nka u nana ka nin bɛɛ ci ka bɔ yen nin ti bɛɛ diinɛ ko la ka t'i jɔ mɔgɔ dɔ kaburu kan la kuranɛ filɛ nin ye wala takum ala kabiri ka n'i jɔ ja jɔkun bɛ kɛ yen o jɔ bɛ kɛ ni mun ye ala wele banbaatɔw ye ko ala yafa u ma jɛw kun bɛ kɛ ne ala ka kira ye a kun bɛ na kaburu la wa o riwaya camanw bɛ yen a yɛrɛ kun bɛ na dugawu min kɛ su ye tarima faamu ala ka kira ale de bɛ bɛɛ sanfɛ wa ale de bɛ ladege ziyara in sɔrɔla ale nɔ na an mɔkɛw olu fana y'u ka ɲɛnamaya kɛ nin de kan mais waati kelen dɔw nana k'a bɛɛ ci ka bɔ yen kafiriw don u bɛna su de wele mais e kan ka i hakili fara ɲɔgɔn kan o n'an bɛ su wele an n'u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa an tɛ taa k'u to yen ya n'u bɛ se ka fɛn kɛ u kunna to yen wa la u tɛ se ka fɛn kɛ su ninnu tɛ se ka fɛn kɛ nka fɛn bɛ se ka kɛ su ninnu kama ala bɛ fɛn kɛ u kama ne wulibali ye dɛ ala bɛ fɛn kɛ u kama ayi ka i jigi tɛ tigɛ olu la o la n'i ye surat Mumtahana n'i y'a lajɛ a aya laban kuranɛ bɛ kuma ko kafiriw k'olu jigi tigɛ n bɛ u ka daliw na ya isu u jigi tigɛlen don u ka dabaw la pewu ne wulibali de o kɔrɔ mumini ɲuman ale jigi man ka tigɛ su ɲuman na lɛ tarima faamu kafiriw ka jigi tigɛ u ka suw la ko ninnu tɛ wuli bilen ninnu tɛ se ka fɛn kɛ bilen nka anw da b'a la ni o ni bɛ dugukolo jukɔrɔ a bɛ wuli dɔ dɔ wa a ɲumankɛla bɛɛ tawasulu bɛ se ka kɛ n'u ye ka ala wele u kama wa ala bɛ sɔn nka nin ye an tɛmɛtɔ de ye ka se an ka ɲini fɛn ma sabu waati y'a surunyana ka ban tarima faamu waati surunyana ka ban wajulu caman kɛra nka kuranɛ aya in laban a jɔra min kan ko wa huwa muhsinun ko i ka kɛ ɲumankɛla ye fɛn in bɛɛ bɛ ɲuman de bolo nka ibilisa tuma min n'a ye ala sɔsɔ a ye ala sɔsɔ n'a banna ala ko fakhruj minha fa innaka rajim bɔnɛ ala ka hinɛ na n y'i farala kero a ko ala ma cogo di ko ala ne ma kɔnɔ i ti maa ka ɲuman jɛ ala n ka ɲuman ninnu sara kɛ ka ma kɔnɔ ka taa se fo don min i bɛ su kunu ila yawmi yub'asun waati min su bɛ kunu ni o ye lahara sanga seli ye n ka ɲumanya o sara kɛ o ye tarima fam o de la ni kafiri inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ala ta'ala ko k'ale ti ɲumankɛla ka baraji tiɲɛ ɲumankɛla a ka sara a t'o perdi kuma dɔ la hali n'i tɛ silamɛ ye i b'i ka ɲuman bara nafa sɔrɔ yan ɲuman nafa i b'o sɔrɔ diɲɛlatigɛ la yan hali n'i ma kɛ silamɛ ye silamɛ de b'a tɔnɔ bɔ yɔrɔ fila diɲɛ ani lahara o la n bɛ fɛ ka mun fɔ tuma min na sitana ye nin ɲini ala ko i bɛ maa makɔnɔlenw na ka taa se don ma ne ala yɛrɛ bɛ don min na
ko ala ma ko mbi ka jɔn bɛ fili ka bɔ i ka sira kan fo ni minnu sɔnna k'u kɔnɔnajɛya Allahu taala batoli kan kɔnɔnajɛ ye jumɛn ye ko u ye tiɲɛ mɛn u sɔnna ka fara tiɲɛ kan u ye tiɲɛ mɛn u sɔnna ka tiɲɛ minɛ sɛtana ko ne bɛ dɛsɛ olu de filili la n'o tɛ n bɛ jɔ bɛɛ fili fo minnu sɔnna k'u kɔnɔnajɛya ko ala bɛ sɔrɔ di u y'u ɲɛsin o de ma u y'a tɔ bɛɛ to yen tarima faamu o de la ni tiɲɛ mɛnna tiɲɛtigi bolo dusukuntigi bolo baara wɛrɛ tɛ y'a la ko an bɛ tiɲɛ minɛ ka baara kɛ n'a ye tuguni o de la ala ko ihsan wa huwa muhsinun wattaba'a millata ibrahima wattakhaza hanifan wattakhaza Allahu ibrahima khalila a ko a tigi ye ibrahima ka sira minɛ mɔgɔ ɲuman silamɛ ɲuman ko diinɛtigi ɲuman o de ye mɔgɔ ye min y'a yɛrɛ bɛɛ di ala ma o tɛmɛlen kɔ a sɔnna ka a yɛrɛ kun ka kɛ ɲumankɛla ye ka ibrahima ka sarata min jɛngɛlen don ka bɔ filiko bɛɛ lajɛlen ma wa ko ale ala yɛrɛ ye ibrahima ka teri ye ni maa min y'o minɛ k'a ka sira ɲuman minɛ k'i kisira ala ka ɲɛ kisilenw la sɛtana ko a tɛ se minnu na minnu y'u yɛrɛ kɔnɔna jɛya ala minɛli la ala batoli la ala nɔfɛ tuguli la yɛrɛ dira ala ma ko fo n'a kɛra olu ala ko ten ko sɛtana ye layidu min ne ala ma a y'a kale ne ala yɛrɛ ka bonya na fa bi izzatika ala ko n ka jɔn ne yɛrɛ bɛna kuma aw fɛ kuma la a kana ɲina min kɔ الحق والحق أقول لا عمل عنا جهنم ممن تبعك منهم أجمعين الله أكبر أكو إبليسا iye min fɔ nka ne bɛna min fɔ ka tugu a la o lamɛn fal haqu wal haq tiɲɛ tiɲɛ ne ala bɛn'o fɔ a kunu n bɛ o fɔ aw ye la amala anna jahannam n ka jahannama sɔsɔ min ka bɔ aw seitanɛ ninnu na aw minnu bɛ jɔnw fili wa mimman tabi'aka ani minnu bɛna tugu aw kɔ minhum ajma'ina a bɛɛ lajɛlen n'a kɛ ka jahannama sɔsɔ an jangan ka to na dɛ wulibali don jahannama bɛna sɔsɔ ka sɔsɔ jahannama de bɛna fa jinɛ ni hadamadenw na lahara jɔ don amin kuranɛ bɛna ɲininka ko hali imtala'at yala i fara wa sɔsɔli min fɔra yala i fara wa o bɛna ta jahannama bɛ ala ɲininka hal min mazid ala kotala wɛrɛ bɛ yen wa a ko fɔra minnu ka jɛnɛya to yen ka namara to yen janfa to yen n'u bɛna ala tama o dɔ bɛ yen wa hal min mazid a ti fa koyi ka fa fo ka dɛsɛ ko place tɛ sɔrɔ yen la n'i kɛra ɲumankɛla ye place tɛ yen nka n'i kɛra jugumankɛla ye a bɛ yen wa a bɛ sɔsɔ dɛ o de la kira ka hadisa dɔ bɛ yen ko bɛɛ ka alijinɛso bɛ yen bɛɛ ka jahannamaso bɛ yen nka e ka ɲumanw ko o de b'i ka jahannamaso datugu k'a da alijinɛso ma nka i ka walejugu o de fana b'i ka alijinɛso datugu k'a da i ka jahannamaso ma o kɔrɔ a bɛ sɔsɔ sabu o de bɛ fa kuranɛ ko tɛ sunnatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin alijinɛ kɔnɔdenw ko a dɔgɔyara ala ka hakili ɲuman d'a ma jango an ka bi waati in na ko ala kira ala k'a ka kira ɲɛji cɛ ko a bɛna caya bɛɛ la ala k'an ɲɛ o caman ninnu na nka a bɛ sɔrɔ ni min ye ni anw ma siga o la sabu fɛn k'o de fɔ siga tɛ min na fɛn in bɛɛ tuma dɔ la ni hakili y'a miiri a bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ anw ka karamɔgɔ ko tan an ka seku ko tan nin y'an ka waliyu ye tuma dɔ la hakili bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ o la tuma dɔ la dɔw hakili bɛ se ka ban yɔrɔ sɔrɔ o la nka hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ min na ni banjogo t'o la ko ala n'a ka kira ko di a banna wa an ka garanti ye mun ye ala n'a ka kira de ye anw wele ko an ka bayi a layidu wɔɔrɔ n'an y'a ta ko an tɛ jeni bilen an ka laseli yɔrɔ bɛɛ an ye nin de fɔ o de la an ko kɛlɛ t'a la karamɔgɔ ne m'a fɔ n karamɔgɔ m'a fɔ la ala n'a ka kira de y'a fɔ n'o y'a sɔrɔ ko an ka karamɔgɔ de y'a fɔ i bɛ kuma n'o ye dalu t'i bolo
sabu ka karamɔgɔ tɛ kira ye a ma ci nka ala n'a ka kira ye min fɔ ne ma d'a la maa bɛ se k'o sɔsɔ bilen dɛ ayi o sɔsɔli banna o de la i bɛ kumabaw de sɔrɔ kɔfɛ ninnu bɛ min fɔ tiɲɛ t'a la dalu t'u bolo kɛlɛ t'o la o an kɔfɛ ni maa o maa y'o fɔ anw yɛrɛ ti jigi o tigi la bilen sabu kuma kɛyɔrɔ fɛn bɛɛ n'a fɔyɔrɔ de don fɛn bɛɛ n'a fɔyɔrɔ don nka anw kɔni b'a sabati ko anw bɛ min fɔ n ko la ni an nana dɔ sɔrɔ don dɔ la ka o jɔ an na ni dalu ye k'o jɔ an na ni dalu ye o don anw tɛ ala tɔgɔ fɔ bilen an b'a dabila pewu a wulibali don dɛ kana sɔrɔ dɔ ko o baya min fɔ nkalon don k'o sabati ni dalu ye dɔrɔn bilahi an bɛ ala ta fɔli mɛ a ti sɔrɔ nka o t'a bali ko kuma ti k'an kɔfɛ o t'o bali dɛ sabu ka d'a kan mɛ mɔgɔw yɛrɛ ni mɔgɔ min kumana an kɔfɛ mɔgɔw kan ka tigɛ o tigi la o sabu anw kumana yan an ye dalu bɛɛ di kuranɛ kɔnɔ hadisa kɔnɔ mɛ dalu ko tɛ bilen koyi bi mɔgɔw mago yɛrɛ tɛ dalu ko la an tɛ na bi an t'a la sini kɛlɛ t'o la kɛlɛ t'o la a b'i n'a fɔ i ko an tɛ seli bi an tɛ sun sini kɛlɛ b'o la wa i ta y'i yɛrɛ ye o n'i ko i tɛ seli i tɛ sun kɛlɛ bɛ min la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min al-ghayy kuranɛ ko tɛ ko karabali tɛ diinɛ na k'a fɔ jagoya a y'a d'a ma jagoya a y'a bila seli la la ikraha fi din kuranɛ ko munna karabali t'a la ko sabu k'ale ye tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na kad tabayyana rushdu min al-ghayy kanda ani nkalon ne ala ye olu dɛnkɛnɛmaya bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ ye jumɛn ye nkalon ye jumɛn ye sabu ala sɔnna k'o dɔnniya d'a ka jɔn ma kuma min na ko wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha a ko ne ala kan na ni na ani ne ala min ye ni dafa ne ala ye nitigi ladɔnniya ɲuman ye jumɛn ye i bɛ ala sɔrɔ di juguman ye jumɛn ye fa alhamaha ne ala yɛrɛ ye ni ladɔnniya o alhamdulillah kɔrɔ jɔn bɛɛ b'i yɛrɛ de ye min ka kisi sira sɔrɔ di ala ko n y'a dɔnniya d'i ma wa an kelen kelen bɛɛ n'i ye tiɲɛ mɛn i b'a dɔn ni fa t'i la n'i ye tiɲɛ mɛn i b'a dɔn sabu ala de ko n y'a dɔnni bila i la. O tɛmɛlen kɔfɛ wajulikɛnɛ in yɛrɛ kun cɛra ni an fa ana an karamɔgɔ Seyid Sherif Ibrahim Haidara n'ale ka duwawudenw a n'a ka bilasiralikanw an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. y'a jateminɛ depuis ziyara daminɛna Tamani ninnu bɛ baaraw de la u bɛ taa ka segin ni fɛnw bɛɛ la ka tila ka n'a kuncɛya u bɛ lama bɛɛ la mais o bɛɛ la an y'a f'u ye n ko an b'a ɲini fo k'a essayer ka buda Baliku kuma de bɛ ka buda bɛɛ tulo bɛ kuma in na u bɛ ka ala ta de fɔ Sherif bɔra sisan Abidjan mɔgɔ dama min ye Bayaga a bɛ maa 100 ni maa 12 ba 11 min sera ka jate o yɛrɛ min sera ka jate min nana ka n'u yɛrɛ di ala kama yarɔ kɔni o kabako de ye ale ye anw yɛrɛw dansa ka bɔ a ye fasi t'a bolo a ma min da an bɛ dugawu de k'a sini kɛnɛya la k'a yɛrɛ to ale si kisira a ma ɲɔgɔn kɛ dɛ o la ni min ye a b'o to bolo sa an bɛ dugawu kɛ ni cɛ in ye ala ka se ka barika don a la ala ka barika d'a ma ala k'a k'a yɛrɛ sago ye ala k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma n'ala kira hɔrɔma ye alhamdulilahi rabbil alamin an balima Sheri Fila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajulu kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ k'a yira aw la k'a fɔ bi wajulu kɛnɛ kan wajulu kɛnɛ min bɛ sigi sɛgɛla ziyara kɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ ala ka dugawu kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛ na ni de tun ye an ka bi sɔrɔlenw ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum wa dumtum bi khair. Tinya wilila ngalondi zega tinya wilila fala ka chideme Tunya wilila aronde sega tunya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tinya